Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bismillah kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Joliba lamɛnbaga fana cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba an minnu bɛ kan an filɛ ani an minnu bɛ kan an lamɛn min bɛ tali kɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la page Facebook page YouTube limanaw minnu bɛ kan filɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan laadala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma. Ni waati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 man ka segin bi kɛ jɛmukan in fana ka ayiwa tile kɔnɔna la walasa ayiwa a ka se ka kunnafoni sɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye juma ye a bɛ bɛn septembre kalo ale tile 15 san 2023 limanaw gafew bɔra bi caman bɔra bi an tɛna nin ko in bila daginda la ayiwa gafe minnu ni olu bɔra a bɛ tali kɛ l'essor min ye les échos welewele. Les Sphinx allait bien non. Aujourd'hui Mali bien, l'indicateur du renouveau allait bien bolokoro, Nouvel Horizon bien, le soir de Bamako faut c'est la nouvelle alliance ni facile 17 nous amina nous de lakale imana aw se ka famiya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a fɔ ɲɛna aw danse limana gafe fɔlɔ min n'an bɛ o lakale o ye jamana ta ye an ko a ma ko l'essor limana a kumana a y'a jira k'a fɔ sigikafɔ belebeleba dɔ de n'u donna kunungo Mali kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba la Bamako limana walasa min ye an ka sirabaw kana sirabaw bɛ se ka ayiwa lajɛ ka dilan cogo min na n'u tiɲɛna o ko min ma ko entretien routier sigikafɔba de kɛra o ko kunna a jarala k'a fɔ nin sigi fasiri ka lakali la a bɛ n'a fɔ ayiwa dɔwɛrɛ tɛ min ye gɛlɛya minnu bɛ an ka sirabaw kana la bi ka se ka sigikafɔ kɛ ka hakilila falen falen gouvernement ka laɲini de don maa minnu bɛ yen n'olu da bɛ siramangako la minnu bɛ a baara kɛ ani ayiwa minisiriso min yɛrɛ bɛ a ko kunna ayiwa ale ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sɔrɔ an ka siraba minnu bɛ yen goudron olu minnu bɛ tiɲɛ ayiwa ni fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ a la ayiwa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la joona joona a bɛ fɔ min ma ko états généraux sur l'entretien routier o baaraw de don a jarala k'a fɔ sigikafɔ minnu filɛ nin l'essor y'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ye tɛgɛdenkɔni ka da gɛlɛyaw kan gɛlɛya minnu bɛ yen ni o bɛ siraban kanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka siraban minnu bɛ dugubaw kɔnɔna la ani togodaw la gouvernement y'a lajɛ k'a fɔ sigikafɔ de ka kɛ nin ko la hakilila ka falen falen walasa bɛɛ sen ka don a ko la siraba kana minnu bɛ yen ni jama jɛyɔrɔw don jamana a ka se ka kɛ yɔrɔ ye minnu bɛ se ka dilan cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na o de la baara ninnu daminɛna kunungo Mali premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga baaraw ɲɛmɔgɔya tun bɛ ale bolo ka taa se min ye kotigi yɛrɛ ye min bɛ sirabako kunna ministre min n'o bɛ sirabako kunna Danbele Madina Sisoko ale tun bɛ a ko fana kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ maa caman fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye minnu bɛ yen n'olu da bɛ siramangako la kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba minnu bɛ yen n'u kan ka dilan ayiwa caman bɛ yen u da tun bɛ a ko la a jarala k'a fɔ min bɛ ministre min n'ale bɛ siramangako kunna an ka jamana kɔnɔ madame Danbele Madina Sisoko a y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi siraba minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ dilanli bɛ se ka se olu ma a bɛ se kilomètre 25 kɛmɛ 692 minnu kan ka dilan Mali kɔnɔna la yan nɔ minnu fana bɛ yen nɔ ni o siraw fana limanaw ni fana kan ka dilan kokura ni o ye duguba kɔnɔnaw ye o bɛ se kilomètre 6 murumuru 511 yɔrɔ minnu fana bɛ yen limanaw ni olu tiɲɛna ni goudron kuraw kan ka da olu kan k'o fana bɛ se kilomètre n'i y'a jateminɛ 100 o 100 25 murumuru 10 ani murumuru 34
limanaw k'a jira k'a fɔ sira kura minnu fana bɛ yen n'olu kan ka dilan ka fara o kan kilomɛtiri 19 ni murumuru 180 ɲɔgɔn na o sira kuraw k'olu labɛnnen bɛ olu kan ka dilan Mali jamana kɔnɔna la yan n'i y'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la halisa jamana ɲɛmɔgɔw min bɛ baara kuraw kofɔ siraba kannaw ko la fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ n'i y'a lajɛ fana ko sira minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ olu fana kan ka dilan entretien routier sababu la ko sira kilomɛtiri 5,990 ani 36 ɲɔgɔn na o siraw fana bɛ yen minnu bɛ yen jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ goudron kuraw kan ka da olu fana kan min bɛ sira minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu tiɲɛnen bɛ ni segin kan ka kɛ olu fana kan ko o bɛ taa se kilomɛtiri 2,340 ɲɔgɔn na o fana kan ka dilan ani minnu bɛ yen sira minnu yɛrɛ bɛ yen fana n'olu tiɲɛnen bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen segin kan ka kɛ olu fana kan o bɛ se kilomɛtiri 1,510 ɲɔgɔnna ma min ye minisiri ye a ka ɲɛfɔli de ye nin ye nin b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali kɔnɔ yan sirabaw caman de bɛ yen minnu tiɲɛnen bɛ segin kan ka kɛ u kan k'o dilan minisiri ka fɔ la gɛlɛya de don min bɛ jamana kɔnɔna la min ye madame Danbele Madina Sisoko ye a ko ka fara o kan ko n'i y'a lajɛ taa ni ka segin an ka jamana kɔnɔ yan a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ sirabaw caman tiɲɛnen bɛ sira yɛrɛ tɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu siraw tiɲɛnen bɛ a bɛ san caman bɔ bi segin ma se ka kɛ o siraw kan ka olu dilan a bɛ san 20 walima san 15 bɔ bi o siraw caman de bɛ yen minnu bɛ duguba kɔnɔna ninnu na minisiri ka fɔ la sira dɔw yɛrɛ bɛ yen olu sisan bɛ taa se san 15 walima san 20 limanaw o siraw dilanla nka halisa olu b'u nɔ na segin kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan o de la sigikafɔba min filɛ n'u k'a ma ko états généraux sur l'entretien routier sigikafɔ in kunbɛ a la sabu ko a na kɛ sababu ye an ka siraba minnu bɛ yen goudron minnu tiɲɛnen bɛ minnu dilanla a bɛ san caman bɔ ka segin u kan yɔrɔ minnu fana bɛ yen ni sira yɛrɛ tɛ yen limanaw ni mago jɔlen bɛ o yɔrɔw la ka sira da olu kan gouvernement de ye nin sigikafɔ in laɲini ko ka baaraw kɛ teliya la walasa jamanadenw n'i y'a mɛn ɲɛtaga ko sira don dɛ kunnafoni de ye nin ye limanaw Baba Beyi Kulubali ale ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Eko welewele Les Echos y'a jira k'a fɔ min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ni o ye 22 septembre ye ɲina limanaw ka sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna la ɲina 22 septembre a bɛ sɔn ka kɛ ɲɛnajɛ ye min n'a bɛna kɛ basigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sabu nin laɲini bɔra jamanakuntigi de fan fɛ minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra araba tɛmɛnen septembre kalo tile 13 san 2023 o la conseil des ministres kɛnɛ kan jamanakuntigi colonel Asimi Goita a ko ɲina a y'a laɲini ɲɛnajɛba minnu bɛ yen n'a kun kɛmɛ k'u boloda ɲina Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seli la 22 septembre san 2023 ko ɲɛnajɛ ninnu k'u sonsorola ka sababu kɛ mun ye jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ ni bɔ min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ bamancimaw fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden gansanw ani finitigiw ma kɔsa in na min yɛrɛ kɛra a tɛna yamaruya fiyewu jamana bɛ sangasigi min na ka tila k'a fɔ k'i bɛ ɲɛnajɛ boloda hali n'a sɔrɔla jamana ale ka yɛlɛma hɔrɔnya seliw don nka jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko nafoloba min bɛ yen n'o kun kan ka ta ka don ɲina 22 seli la ko ka nafolo in ta ka taa di minnu bɛ yen ni bamanciya wale tara ka ɲɛsin ma minnu joginna minnu yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la nin waati in na colonel Asimi Goita y'a jira k'a fɔ nafolo min bɛ yen n'a kun kan ka don nin 22 septembre seliw la ko ka nafolo in ta ka taa di olu ma minnu bɛ sangasigi yɛrɛ la nin waati in na n'i y'a lajɛ limanaw a bɛ san caman bɔ min ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seli 22 septembre kalo tile 22 a bɛ san caman bɔ sisan ka da ɲɔgɔn kan ɲinanta yɛrɛ kun layidu tara kosɛbɛ k'a fɔ ko ɲinanta bɛna kɛ seliba ye jamanakuntigi yɛrɛ kun y'o kuma fɔ n'o bɛ bɛn Mali ka san 63 yɛlɛma hɔrɔnya seliw ma nka limanaw maaw b'u ta la Ala yɛrɛ b'a ta la Mali jamana bɛ lahalaya min kɔnɔna la bi bamanciw ka walejugu ka ɲɛsin jamanadenw ma kɔsa in na walejugu min tara ka ɲɛsin bateau ma n'u k'a ma ko Tombouctou ni maa caman de ni bɔnɛna maa caman fana joginna ko siratigɛ la o de la min ye jamanakuntigi ye a ko maa tɛ se k'i to nisɔngoya kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ nisɔndiya wɛrɛ boloda
a seli ka kɛ yɛrɛminɛ kɔnɔna la. O de la min ye jamanakuntigi ye a ko nin ko in bɛ danga min na ayiwa nafolo min kɔni kun taara ko siratigɛ la k'u ka don fɛn na fɛn min n'a n'u ka kan o ye maa minnu joginna maa minnu fana bɛ sangasigi la ni gɛlɛya b'u ka nafolo in ka taga di olu ma. kunnafoni de ye nin ye dɛ limanaw Aminata Tere a ka fasiri don an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le Sphinx limanaw Sphinx kumana a y'a jira k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛn min na maaw bɛ k'a ɲini sisan n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn kura ye carte d'identité nationale biométrique sécurisée. ɲininkali kelen bɛ min bɛ fasiri fɛ n'o ye Sphinx ye k'a fɔ nin bugunatigɛ sɛbɛn kura min filɛ nin yalima ko a damakɛɲɛnen don ni CEDEAO yɛrɛ ka laɲiniw ye wa yalima nafolo kasabi jumɛn yɛrɛ donna la min bɔra jamanadenw jufa la o de ɲininkali kelen bɛ Sphinx fɛ bi n'i y'a lajɛ ko nin kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko fɛn de i b'a fɔ ji la sa maaw bolo bi sabu min ye carte d'identité biométrique sécurisée n'i y'a lajɛ limanaw nin waati in na kuma kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen da jala k'a fɔ min bɛ carte d'identité biométrique sécurisée limanaw k'a kun dabɔra fɛn min kama Sphinx y'a jira k'a fɔ ko a kɛn bɛ o ye fiyewu sabu n'i y'a lajɛ kɔsa in na min ye colonel fila n k'a fɔ ministre fila colonel Abdoulaye Maïga ministre min bɛ an ka mara cɛman bɔli kunna ni gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela don ani général de brigade Dawudu Ali Muhamedine ale bɛ an ka lakanako kunna ministre fana don olu de ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi kɔsani na yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ carte d'identité biométrique ko kan o ɲɛfɔli ninnu senfɛ limanaw u ye ɲɛfɔli min kɛ u da donna min na o ye k'a fɔ ko carte d'identité biométrique sécurisée ko a bɛ ka dilan ko cakɛda min n'o bɛ ka dilan ko a jala k'a fɔ ko carte n k'a fɔ 500,000 ɲɔgɔnna o yɛrɛ dilanla ka ban jamanadenw bɛ se ka taa o ta ko nka ministre fila in dama don min na limanaw o de ye k'a fɔ nin carte kura carte d'identité biométrique sécurisée limanaw fɛn min laɲini b'a kɔnɔna la o de ye ko carte in fɛn de don ani CEDEAO ka laɲiniw kan ka bɛn ɲɔgɔn ma o ye laɲini jumɛn ye carte in yɛrɛ dilan cogoya fɛn min ni fɛn min kan ka don nin bugunatigɛ sɛbɛn in kɔnɔna la limanaw a bɛ n'a fɔ majɛ bɛ a la sabu kabi kow daminɛ kabi ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la yɔrɔ carte in dilanliko kuma kun fɔra a kun fɔra de ko carte d'identité biométrique a fɔra min ma ko couplé à la carte Canam limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko bugunatigɛ sɛbɛn min filɛ nin a bɛ dilan nka ni bugunatigɛ sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen a fɔ min ma ko Canam ka bugunatigɛ sɛbɛn a n'o fila de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a waati la ayiwa Ibrahim Bokar Keita ka waati la a kun taara ka di cakɛda dɔ de ma n'u k'a ma ko Cissé technologie ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ o Cissé technologie ayiwa ale yɛrɛ kun y'a ɲini k'a fɔ ko baara in bɛ se ka kɛ carte d'identité biométrique sécurisée a waati la CEDEAO jamana tɔw yɛrɛ kun ye Mali fo kosɛbɛ nin baara in na k'a fɔ Mali jamana bɛna baara ɲɛnamaba de kɛ nin ye sabu carte in a bɛna baara fila kɛ bugunatigɛ sɛbɛn don CEDEAO ka jamanaw kɔnɔ taa ni ka segin bɛ nɔgɔya o ye fɔlɔ ye bugunatigɛ sɛbɛn don min bɛ kɛ sababu fana ye ayiwa malidenw mago bɛ sɛbɛn min na n'o ye carte Canam ye a ka se ka o fana baaraw kɛ ayiwa Cissé technologie kun y'a jira k'a fɔ ale bɛ baara in kɛ carte kelen o kelen a b'o dilan 1,200 nka nana ye k'a fɔ ko ministre yɛrɛ de y'o jagoya Cissé technologie kan nka o n'a ta o ta ko Cissé technologie nana sɔn o baara in ma baara nana sumaya ka sumaya fo ka na se Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ ka fanga dafirili ma n'i y'a lajɛ furancɛla fanga ale min yɛrɛ ni jamanadenw kun kɛlen bɛ ka jigiba da o kan ko furancɛla fanga nana carte in dilanli ka teliya ka kalataw labɛnni ko kɛ nka a nana ye k'a fɔ limanaw ko dunan fɔra a jigi kɔ sabu ko carte d'identité biométrique min filɛ ni jamanadenw kun jigi dalen b'a kan k'a fɔ ani CEDEAO ka laɲiniw bɛ kɛ kelen ye sabu carte in limanaw a dilan cogoya yɛrɛ a kan ka dilan cogo min na o si tɛ a la sabu a kun fɔra k'a fɔ ni carte nina min n'o bɛ maaw bolo n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn kɔrɔ ye a fɔra ko min yɛrɛ lahalaw bɛɛ bɛ ta ka bila carte d'identité biométrique in kɔnɔ nka a yera k'a fɔ i n'a fɔ carte nina o min dilanla o photocopie dɛ o ɲɔgɔnna kelen o de dilanlen filɛ nin ka kɛ carte kura min ni maaw bɛ ka taa minɛ sisan ko danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ sabu a jala k'a fɔ maa caman bɛ yen o ka lahala minnu bɛ carte nina kɔnɔ o lahala kelenw o kibaruya kelenw fana de talen bɛ ka bila carte d'identité biométrique kelen in kɔnɔ
ko yɛlɛma bɛ mini o de la a jala k'a fɔ hali carte d'identité biométrique a kan ka kɛ ni CEDEAO ka carte kelen ye a fɔ min ma ko carte avec puce lemana o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka puce minnu n'an b'u don téléphone kɔnɔ yɔrɔ i b'a lajɛ nɛgɛnin dɔ bɛ o sanfɛ o nɛgɛnin kelen o kan ka kɛ carte d'identité biométrique in kan o tɛ a sanfɛ wa a jala k'a fɔ ko carte d'identité biométrique kelen n'i y'a dilan i b'a sɔrɔ n'i y'a fankelen lajɛ i bɛ se ka fan dɔ fana ye a fɔ min ma ko transparent limanaw ko nin si tɛ carte d'identité biométrique in kan o de la Sphinx ko ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o de ye k'a fɔ bi bi in na carte d'identité biométrique in ɲininkali min n'ale Sphinx ko ale y'o kɛ a yɛrɛ la a mɛnna limanaw o de ye k'a fɔ ni carte d'identité biométrique kura in jamana ɲɛmɔgɔw furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw y'a dilan lahalaya jumɛn de kɔnɔ u y'a di Allemagne ka cakɛda min n'u kama ko Dermalog u y'a di o ma k'a dilan lahalaya jumɛn kɔnɔna la ayiwa société in ani jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna sira jumɛn de kan ko appel d'offre min n'o de ye sugubulon ye k'o sigi ayiwa sugubulon fasugu jumɛn de sigira ka nin ta ka di Dermalog ma n'o ye Allemagne ka nin cakɛda in ye a dun jirala k'a fɔ ayiwa a fɔ min ma ko couplage n'o de ye ka carte in k'a dilan a bɛ baara fila kɛ a bɛ kanam carte baara kɛ a bɛ carte d'identité biométrique fana baara kɛ k'olu bɔ ɲɔgɔn na kun jumɛn na o fana kɛra min ye fasiri ye a ye ɲininkali wɛrɛ min kɛ o de ye k'a fɔ ayiwa ko miliyari 5 dɔ o dira banque dɔ fɛ ka kɔn carte in yɛrɛ dilan cogo ɲɛ o miliyari 5 in o fana dira kun jumɛn na min bɛ tali kɛ nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw ni carte d'identité biométrique kura min dilanlen filɛ nin ye yalima a bɛna nafa jumɛn de ɲɛ ni carte min ni laɲini min kura la n'o ma se ka sɔrɔ yalima nafolo kasabi jumɛn fana de donna a ko siratigɛ la a jala k'a fɔ an bɛ taabolo min kan nin Sphinx y'a jira k'a fɔ ayiwa nin ko in jamanaw dibi min b'a ko la a sera jamana ɲɛmɔgɔw fana ka ayiwa wele bila minnu bolo bɛ nin carte in dilanli la laɲini minnu kɛra a ko kɔnɔna la n'olu bɛɛ lajɛlen fɔra k'a lajɛ n'a sɔrɔla olu fana bɛɛ lajɛlen dafara kunnafoni filɛ AD ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ Sphinx kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiri sɛbɛn bɛ n'an kama ko aujourd'hui Mali ale kumana aujourd'hui Mali y'a jira k'a fɔ waati gɛlɛnba de bɛ yen bi min bɛ énergie du Mali ale ɲɛmɔgɔba ayiwa waati ka gɛlɛn ale bolo bi kosɛbɛ ko a bɛ taa wa a tɛna taa wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye n'i dun y'a lajɛ limanaw nin waati in na an bɛ nkalon min kɔnɔna la bi fasiri ka kuma don dɛ ko an bɛ nkalon ani kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka nin jamana cakɛdaba in énergie du Mali EDMSA ayiwa a jala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla ayiwa min bɛ énergie du Mali ɲɛmaaba Kureshi Konare a ka baarabila walima hakilila talen bɛ walima jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko a ka bɔ a jɔyɔrɔ in na hali n'a sɔrɔla ko kɔni ma danganamaya kosɛbɛ nka maa bɛ se k'a fɔ bi kɔni ko nin cakɛda in jamana n'o ye énergie du Mali EDMSA ayiwa a kun fɔra de ko courant ka di jamanadenw ma nka énergie du Mali a bɛ dɛsɛ bolo yɛrɛ de ka bi limanaw nka layidu kura min fana talen bɛ fasiri ka lakali la n'o ye aujourd'hui Mali ye o de ye k'a fɔ an filɛ kalo min yɛrɛ la nin n'o ye septembre kalo ye ko yan'o tile 30 cɛ san 2023 ko kurantigɛ limanaw n'o ye kuran sagosagoli ye a bɛ bila yan bi a bɛ tigɛ yan bi a bɛ taa di maa wɛrɛ ma u k'a ma ko délestage limanaw ko o bɛ ban pewu yanni septembre kalo tile 30 cɛ a na kɛ wa a tɛna kɛ wa ni ɲininkali a jaabi ye mun ye maa bɛ se k'a fɔ ko jaabi min don maa bɛ se ka min di a ma o de ye k'a fɔ jaabi a tɛna se ka kɛ sabu mun na mara kɛcogo juguya limanaw k'a ye k'a fɔ énergie du Mali tɛgɛdenkɔni min bɛ se ka ɲɛsin a ma bi o de ye mara kɛcogo juguya ye a bɛ fɔ min ma ko ayiwa ka courant yɛrɛ di jamanadenw ma ayiwa énergie ka baara dɛsɛ yɛrɛ bolo ma ayiwa ko maa bɛ se k'a fɔ jaabi min bɛ di nin na k'a fɔ yanni septembre kalo tile 30 cɛ kurantigɛ ba in ko a bɛ jɔ pepewu maa bɛ se k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ fiyewu nka limanaw mun tora sa o de ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli n'o ye ODI ye u ka bila sen kan sabu minisiri kura min bɛ kuranko kunna Bintu Kamara a na kɛ yɛrɛ ale ye min ye jamanakuntigi ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye kuranko ko la an ka jamana kɔnɔ a na kɛ ale ye sɛgɛsɛgɛli boloda ko siratigɛ la nka limanaw a dun mana kɛ cogo o cogo jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goyita yɛrɛ
yɔrɔ ale tulo tɛnɛ de k'a mɛn k'a ye ko jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔna la nka ko kuranko in a na kɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a ma se ka fɛɛrɛ jɔnjɔ sɔrɔ kuranko in na dɛ a dun jɛla k'a fɔ jamanakuntigi ayiwa ko a kun ye nafoloba de bɔ ka di k'a fɔ ko groupe électrogène olu ka se ka san kuran ka se ka di jamanadenw ma o groupe électrogène bɛ si jɔ 27 la nka a jɛla k'a fɔ o 27 ko 13 dɔrɔn de nana o 13 yɛrɛ a na kɛ ko Turki jamana de kun y'o feere an ka jamana ma nka o groupe électrogène 13 min n'a fɔra k'a fɔ k'o sɔrɔla a nana ye k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ jɔn bɛ bi olu sen tɛ ka baara kɛ wa olu sɔrɔla yɔrɔ min na énergie ɲɛmaa kelen n'o ye Kurɛsi Konare ale taara olu kunbɛn farafin jamana dɔ kɔnɔ ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla Turki jamana de y'a feere wa walima o farafin jamana in de y'a feere wa ayiwa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye sabu a jɛla k'a fɔ groupe électrogène 13 min nana olu yɛrɛ jɔn bɛ bi u sen tɛ ka baara kɛ a fɔra k'a fɔ yɛrɛ k'u man ɲi k'u ka lasegin a feerekɛbaw ma an bɛ don min na i ko bi maliden caman de kɛn bɛ ka jalaki ben nin cakɛda in kan n'o ye énergie du Mali ye k'a fɔ ayiwa dɛsɛ yɛrɛ bolo ma wa maa min bɛ ɲɛmaaya la bi n'o ye Kurɛsi Konare ayiwa ko a bɛ siège dɔ kan siège min ni maa bɛ se k'a fɔ ayiwa siège in a bɛ se k'a bila sanga ni waati bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi dun colonel Asimi Goyita fanajɛla fanga ɲɛmɔgɔ ale dun k'a fɔ de ko a ka jamanadenw ye sɛgɛn kɔnɔ k'i sigi k'o lajɛ o t'a fɛla ye sabu maa min y'a ka sara jamanaw n'i y'a ta 3 a ye 2 ta k'o di ayiwa ji tɛ ji ye k'o di jamanadenw ma fura tɛ fura ye k'o di jamanadenw ma ambulansiw ka taa se balow n'a ɲɔgɔnnaw ma ayiwa o taara ka di jamanadenw ma maa bɛ se k'a fɔ ko jamanakuntigi k'o bɛ se k'i sigi ka kuranko lajɛ kɔsa in na yɛrɛ k'a ye nafoloba de di k'a fɔ ko kuran ka di jamanadenw ma nka o n'a ta o ta jamanaw gɛlɛya dɔ de bɛ fara kan don o don maa min bɛ ɲɛmaaya la bi n'o ye Kurɛsi Konare ayiwa k'a bɛ siège dɔ sanfɛ siège in jamanaw a bɛ se ka pan ka wuli n'a ye kuma bɛɛ k'a bɔ jɔyɔrɔ in na walima siège in yɛrɛ siège kuranma don a bɛ se ka kɛ maa yɛrɛ tɛ se ka sigi a kan bilen nin de ye kunnafoni ye jamanaw an ye nin bɔ ayiwa fasidisɛn min an k'a ma ko aujourd'hui Mali aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasidisɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ayiwa ko Faransi jamana ko Faransi ti ka ko gɛrɛntɛ dɔ fara a kan tuguni jamana 3 bɛ yen Mali Burkina Faso ani Niger Faransi ka gɛrɛntɛ a bɛ ka dɔ fara a kan ko kura ka sababu kɛ mun ye ko Faransi jamana filɛ nin ye Mali kalandenw Burkina Faso kalandenw min ye Niger kalandenw ye ka taa se u ka seko ni dɔnko baarakɛlaw ma n'o ye dɔnkilidalaw ni seko ni dɔnko suguya bɛɛ lajɛlen k'u ka dansigi kɛ u ka baara ɲɔgɔnya ani minnu bɛ taa kalan na Faransi k'u ka dansigi kɛ u ka kalanw na Faransi jamana kɔnɔ ani hali minnu yɛrɛ bɛ visa ɲini na nin waati in na ko k'a baara jɔ fɔlɔ nin ye laseli ye min ye lɛtiri min bɛ tali kɛ Faransi u ka minisiriso min bɛ u ka sanfɛ kalanso ani u ka minisiriso min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna u ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Élysée ye ko k'a ɲini baara ɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Faransi ni jamana sina Mali Niger ani Burkina Faso ko k'a baaraw jɔ fɔlɔ kɛnkɛnnenya kalanko ani seko ni dɔnko siratigɛw la lɛtiri min cira nin ye min ye Faransi a minisiriso 2 min filɛ nin ye k'a lase k'a fɔ ko ayiwa Faransi ye bourse di kalanden fɛn fɛn ma nin waati in na ni Faransi yɛrɛ jɔlen bɛ o ko kɔrɔ ko a kɛra bourse dɛmɛtaw ye o ko k'a jɔ fɔlɔ nka ko minnu bɛ yen ni visa b'olu bolo ka ban n'olu bɛ kalan na Faransi jamana kɔnɔ olu sen tɛ a la ani minnu fana bɛ yen n'olu ni Faransi jamana bɛ baara ɲɔgɔnya la ka ban n'o daminɛna ayiwa olu kɔni sen t'a la nka fɛn fɛn bɛ yen k'olu baara bɛ daminɛ la sisan minnu bɛ ka visa ɲini sisan minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu kan ka taa kalan na Faransi jamana kɔnɔ ɲina a na kɛ olu de ta don olu de baara bɛ ka jɔ fɔlɔ nka limanaw kibaruya in bɔlen kɔ ka bin indicateur du renouveau ka fɔ la seko ni dɔnko tigilama minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye kibaruya in mɛn u ka lafasabaw n'o ye syndicat ye olu teliyara ka fara ɲɔgɔn kan limanaw ka minisiriso min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunna affaires étrangères ka se u ma u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na joona n'o tɛ kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya olu kan dɛ kunnafoni de ye nin ye limanaw indicateur du renouveau de y'a fɔ aw bonya b'a la.
an bɔra ye limanaw fasidi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko min ye nouvelle horizon ale kumana limanaw ko waati sera ayiwa jamana mago bɛ sɔn ka jɔ a denw minnu bɛ yen ni an k'u ma ko réservistes o tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw minnu bɛ yen n'u ye sɔrɔsiya kalan kɛ minnu bɛ yen n'u olu ye sɔrɔsiya kalan kɛ k'a dɔn ayiwa service national des jeunes SNJ kɔnɔna la e ko mago tɛna jɔ u la fiyewu nin ye laɲini ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini don sabu conseil des ministres min kɛra ministrew ka laadala ɲɔgɔn ye ayiwa septembre kalo tile 13 tɛmɛnen a na kɛ ayiwa ministre min bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sajo Kamara ale de ye nin laɲini kɛ k'a fɔ ko ayiwa min ye sariya dɔ ye sariya min n'a bɛ tali kɛ a fɔ min ma ko les réservistes tɛ dɔwɛrɛ ye jamanaw minnu bɛ yen ni ayiwa u sigilen bɛ min ye jamana ka sɔrɔdasi minnu bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la minnu fana ye sɔrɔdasiya kalan kɛ nka u tɛ sɔrɔdasiya baara la service national des jeunes olu de don jamanaw i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ olu de sigilen bɛ ni jamana mago jɔr'u la ayiwa ka taa jamana ale lakana sabu jamanaw fɛn saba bɛ yen n'o ye jamana sɔrɔ wele bɛ bila minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasiya kalan kɛ u ka se ka taa jamana bɔ bolo la ni jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔna la ni ayiwa ni kasara ye jamana sɔrɔ jamana wele bɛ bila ninnu ma u ka se ka taa jamana dɛmɛ o de la ayiwa sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ an ka jamana sariya sunba bɛ min fɔ o ye k'a fɔ gɛlɛya mana jamana kɔni sɔrɔ ayiwa jamanaden bɛɛ lajɛlen min si kɔni ye san 18 sɔrɔ ka ban ayiwa bɛɛ yamaruyalen don i ka wuli k'i jɔ ka faso ka ale lakana o de la an filɛ nin o de kɛnɛ ka bi ko conseil des ministres min kɛra o dongo min ye gouvernement ye ka tɛmɛ ni ministre min bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sajo Kamara a na kɛ laɲini kɛra k'a fɔ ko ayiwa mago bɛna jɔ sɔrɔdasi minnu bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la bi sɔrɔdasi ninnu i b'a sɔrɔ taabolo 2 de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka di an ka finitigiw ma kɛlɛ taabolo la minnu fana bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ u sigilen bɛ sifinnakaw ayiwa mago fana bɛ se ka jɔ u la u bɛ taa fara ayiwa sɔrɔdasilakaw kan jamanaw ka jamana kumabɔ ka bɔ jugu olu ka walejugu kɔnɔna la o de la an bɛ don min na ko bi fasiri n'o ye nouvelle horizon ye a ko nin waati kɔni sera ayiwa faso jɔnjɔ n'o ye drapeau ye jamanaw ko welewele da kan bilala ayiwa u ka se ka taa faso kumabɔ nka limanaw nka bɛ kuma in na sabu ko jamanadenw ka don nin da in fɛ ɲininkali de y'o ye n'a sɔrɔla jamanadenw bɛna ayiwa ni wele da kan a jaabi minnu bɛ yen n'o ye réservistes ye minnu bɛ yen n'u ye sɔrɔdasiya kalan kɛ n'a sɔrɔ u bɛna wele in jaabi wele da kan kɔni bilala sariya don an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ taara service national des jeunes fɛ k'a fɔ ayiwa n'i ye sɔrɔdasiya kalan kɛ ayiwa i tɛ sɔrɔdasiya baara la nka ni jamana kɔni bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ wele na bila e ma i ka se ka faso kumabɔ nin de ye kunnafoni ye jamana an ye min bɔ bi nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ ko jalaki o bina Adama Jara Ben le cerveau a kɛra jalakitigi ye jamanaw ka sababu kɛ ko faso a ye jamana a ye o tana fɔ a fɔ min ma ko atteinte au crédit de l'État a ye jamana tana fɔ jalaki bina a kan o ye sariya sɔsɔ ye an ka jamana kɔnɔ o la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ Adama Jara dit Ben le cerveau ko san 2 kaso o dara a kunna nka san 1 bɛ yen o juruna don a la fɛn ma ko sursis nka san 1 a n'o kɛ kaso la walasa nin sariya in a jaabi bɔra kunungo alamisa min ye Adama Jara Ben le cerveau yɔrɔ hakilila jiginna septembre kalo tile 4 tɛmɛnen brigade d'investigation judiciaire BIJ ale de ye Adama Jara Ben le cerveau a ye tɛgɛ k'a la o kɛra Amdalayi sɛlɛdon a kaburudon la min bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau a kun taara dugawu don de kɛ min ye Amadu Seydou Traoré n'u k'a ma ko Amadu Jikɔrɔni ale ka san 7 o fatuli a kun taara dugawu don kɛ k'a to o sanga de la ayiwa a taara dugawu don min kɛ kaburuya jura Amdalayi kaburudon la o de senfɛ k'a to yen nɔ BIJ maaw taara tɛgɛ k'a la yɔrɔ Adama Jara Ben le cerveau jalaki min binna k'a bilala mandat de dépôt la o septembre kalo tile 8 a fɔ min ma ko atteinte au crédit de l'État min bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau
procureur yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko san 3 kaso o na d'a kan san 2 na datugu nka san 1 o na kɛ sursis nka ko kunun ko kiiri in kɔni tigɛra Adama Jara Ben le cerveau ko san 2 o de dara kun san 1 a n'o kɛ kaso la san 1 a n'o kɛ kɛnɛma nka sariya ale ka kɔlɔsili bi to a nɔfɛ maa minnu y'a nɔfɛ maaw ye i n'a fɔ Dirisa Mɛmɛnta ka taa se min ye Musa Jara o ye yɛrɛwolo tɔnden dɔw ye olu y'a yira k'a fɔ u bɛ sariya nɔfɛ k'u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen wele k'a fɔ nin ye malidenw yɛrɛdama ko de ye Adama Jara Ben le cerveau u na welewele dakan bila ko kura k'a fɔ sariya in a ka se ka wuli yafa ka kɛ halisa a ka bɔ kaso la segin na jamana waati k'a sera an n'a bila yan nɔ Soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la a kana ɲinɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 an na ɲɔgɔn sɔrɔ jama kodi ale jɛmukan kɛnɛ kan bi musow olu de b'an bolokɔrɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon jamana lakananiko kuma la an bɛna kuma d'u ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ lakananiko la ani jamana basigibaliya ko la u bɛn'u da don a la ayiwa jama kodi an bɛna ye kɛnɛ kan o kuma ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a k'an bɛn. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye cogo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la.